Ne tɔgɔ ye Kanute Neyisa Kulubali. Ne ye Kora Film directrice administrative ye. N ye projet Seko Buwarɛ coordinatrice fɛnɛ ye. An y'a wele, aw y'an ka wele jaabi fɔlɔ, o diyara an ye. An b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn parce que n'i y'a mɛn ko film, n'i y'a mɛn ko acteurs, presse fɛnɛ de bɛ an tɔw lase sanfɛ. Donc an b'aw fo o la k'aw waleɲuman dɔn. Donc projet Seko Buwarɛ 3e saison o lancement o hukumu kɔnɔna de ye nin ye, ni an y'aw wele o la bi. Seko Buwarɛ ka 3e saison in na a bɛna kɛ épisode 10 de. minutes 26 wa dɛmɛbaga min b'an na o ye FAMOC de Fonds d'appui au moteur de changement n'o ye danois ka financement ye olu de dɔra an kɔkɔrɔ nka an bɛ weleweleda bila sponsors fɛnɛ ma u ka ɲɛ an ma ka fara FAMOC kan. FAMOC kelen tɛ se, mɔgɔ kelen tɛ se cinéma na, cinéma ka girin mɔgɔ kelen tɛ se, n'olu fana y'u fanga fara an kan o bɛ diya an ye. Bon tournage kɔni bɛ daminɛ janvier mais fo post production bɛɛ ka k'a kɔfɛ. N'o banna wagati min a bɛ sɔrɔ ka bɔ. Cinéma kɔni gɛlɛya tɛ ban o parce que cinéma ale ko wari de, donc wariko sisanama ma nɔgɔn, donc o y'a gɛlɛya belebeleba ye. Mais min ye cinéma yɛrɛ diya ye problème fɛn fɛn mana na solution bɛ tila ka sɔrɔ a la. Non film in toujours an yɛrɛ cinéma fɛnɛ jɔyɔrɔ b'a la o, culture yɛrɛ la jɔyɔrɔ b'a la parce que an jɔyɔrɔ ye mun ye, an bɛ jamana, an bɛ n'a fɔ dungare. Anw bɛ jamana kɔnɔna lajɛ ka problème lajɛ, donc problème min bɛ yen an bɛ se k'an ka film tourner ka taga o sira kan. O dɔ ye kelenya ni jɛkafɔ ani kelenya ani ko to ɲɔgɔn ta la.